n'o y'a ka conseil d'administration sigi ta ko bina ndurna bara ka baraka sa am se ka da kuma la ayiwa m'aw fo fɔlɔ parce que an bɛ baara min kan ni y'a ye a bɛ mɛn mɔgɔ fɛ aw de ka cɛsiri don ni aw ka cɛsiri tɛ peut-être an bɛ nin kɛ mɔgɔ tɛ bɔ a kalama mais le fait que a b'o baara kɛ ka ɲɛ déjà an bɛ o foli lase aw ma fɔlɔ ka sɔrɔ ka an nakun fana k'o fɔ aw ɲɛna déjà comme n yɛrɛ bɔra k'a fɔ an bɛ ɲɛnajɛ bi naani dunna la bi o bɛ mun kan déjà a bɛ i n'a fɔ baara minnu bolodara an bɛ kuma olu kan ka tila ka kuma fana nafolo minnu kɛra ka kan k'o baaraw yiriwa ka kuma olu fana kan déjà o ye comme i n'a fɔ an ye minnu kɛ ka tɛmɛ fɔlɔ ni ɲinan san ta o baara minnu kɛra o kɔnɔna na olu bɛ da yira an na an b'a fɔ ko PTA o bɛ ɲɛ yira an na k'a fɔ nin de kɛra mun kɛra min ma kɛ fɔlɔ an b'o dɔn de ani san kura min bɛ ka na o fana nɔrɔbila bɛ kɛ déjà donc o baara minnu fana bɛ olu bolodalen don o bɛ yira fana administrateur la ka lajɛ yala baara minnu bɛ yen nin de fɛ a bɛ bɛn aw ma wa an bɛ sigi ka kuma o kan parce que commissaire ka baara fana y'o de ye ka baara bolodalen direction bɛ min boloda ka sɛmɛntiya ka sɔn ma k'a fɔ a ka kan ka kɛ o fana bɛ i n'a fɔ wari fana ta bɛ ten o wari fana ta yen an b'o fana na bi parce que sanni ta o kɛra an ye a jateminɛ wari min tun dira an ma ka baara kɛ n'a ye salon o bɛnna miliyari 7 ani miliyɔn 385 ma mais ala y'a tɛ ɲinan ta n'i y'o jateminɛ k'a kan o kɛra miliyari 7 ani miliyɔn 400 de ye a bɛ n'a fɔ dɔɔnin farala salon ta kan donc o baara min bɛ yen wajibi don baara bɛ boloda ni o wari de ye parce que baara fɛn fɛn bɛ yen ni direction b'a boloda a b'a boloda ka bɛn o de ma o tɛ se ka tɛmɛ o kan parce que i b'a fɛ ka baara min kɛ fo o sɔrɔ ka k'i la de donc o sɔrɔ dan ye o ye an ye o de fɔ bi an ka discours kɔnɔna na k'a fɔ vraiment o baara in an bɛ direction fo u ye baara min kɛ ka tɛmɛ o baara minnu kɛra a y'anw nimisi wasa o de kama o foli lasera direction la ka jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma ale ta de ye mais jɛkulu fana bɛ yen min bɛ farafinna yɛrɛ kun kan ani diɲɛ yɛrɛ kun kan olu fana bɛ yen a fɔra ko ASEP olu fana bɛ yen directeur nin ani a mandat filanan a la o mandat filanan tɛ kɛ gansan n'i y'a ye o kɛra fana a ka cɛsiri de y'a to n'a kɛra o foli an bɛ sisan o fana se directeur ma a fɔ a ka dɔ fara a ka cɛsiri kan pour que au moins o yɔrɔ min bɛ yen ni mɔgɔ ye dana d'a kan o dana kɛnɛ ka k'a nɔfɛ Mali kɔnɔ yan donc an ye kuma caman fɔ o la an ye foli fana lase parce que san kura don an bɛ san kura la déjà san kura sera ka ban an ye foli fana lase bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ an bɛ san kura min la k'a kɛ hɛrɛ ye ka kɛ hɛrɛ Mali yɛrɛ ma Mali yɛrɛ ka se ka segin a yɛrɛ ma ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ gɛlɛya b'an kan o gɛlɛya ka bɔ an yɛrɛ fana kan déjà donc an kɔni y'a yira k'a fɔ nin baara kɔnɔna na n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ la an ye cɛsiri min kɛra la tiɲɛ yɛrɛ la a cɛsiri bɛnna anw ma an b'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ administration n y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen k'i hakili to a la baara min don maa kelen ka baara tɛ fɛn de kɛra ka yira anw na bɛɛ k'i cɛsiri ka lajɛ papier min dɛmɛ a ka lajɛ ni i y'a dɔn yɛlɛma bɛ don min na i k'o fɔ a bɛ ka ta en compte a ka kɛ baara ye min ye an bɛɛ lajɛlen ka baara ye min ye conseil ka baara ye min ye direction ka baara de ye donc ne o de ɲini anw fɛ ni kumaba minnu bɛ yen k'a fɔ aw ɲɛna je pense que o de ye nin ye